nɛgɛ ɲɛ 17 bɛ Bamakɔ, a ɲɛ 18 bɛ Ɲamɛkaw fɛ yen nɔ, Niger faaba kɔnɔ. Ni ye Mali kura jɛmukan kɛnɛ sigilen ye ka bɔ studio 6nan kɔnɔna na. VOA so b'a la, a y'aw bisimila an ka kɛnɛ nin kan. Kadiatu Tarawele, an ka kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu de kan. MINUSMA ye a ka kasaw kuru ka bɔ Kidal bila Bamanci marifatigiw olu taara ka taa sigi u nɔ la u ka kan kɔnɔna na. Ayiwa, an bɛna kuma a kan, an ye mɔgɔ dɔw ka seereya ta Kidal dugu kɔnɔna na. An bɛna olu seereyaw lamɛn ka fara o fana kan. An ye wele bila an ka lakana dɔnbagalajɛ dɔ ma n'a tɔgɔ ko Sumayila La. Ale ye kalanfa ye Mali sanfɛ kalanso la ka bɔ Bamakɔ. Ale b'an bolo, an bɛna ɲininkaliw sɛmɛ a la. Awa, a koɲa a bɛna falen mun de la, mun de bɛna kɛ a kɔfɛ, mun b'a kɔ, mun de bɛna sɔrɔ a ko kɔnɔna la. An bɛna olu laseliw kɛ aw ye sisan jɛmukan kɔnɔna na. O tɛmɛnen kɔfɛ, professeur Clément Dembélé, ni bɛɛ b'ale dɔn, ni ale ye plateforme de lutte contre la corruption et du chômage, n'o ye kulu ye minnu bɛ yuruguyurugu kɛlɛli kɛ Bamakɔ Mali jamana kɔnɔna la. O ɲɛmaaba ye, an ye wele bila ale fɛnɛ ma, a fɛnɛ b'an bolo nɛgɛ kan. An bɛna kuma kɛrɛnkɛrɛnnenya la yuruguyurugukoba minnu n'a a bilala sen kan, n'a bɛ sen na nin waati in kɔnɔna na. Ne Mali énergie ministre bɔra ka kofɔli kɛ a kan. Ayiwa, olu taabolow kan, mun de kan ka kɛ, ayiwa, mun de bɛna sɔrɔ ka kɛ yaasa ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a la ka nɔgɔya don a kow la. An mana ban o fɛnɛ na, yirala k'a fɔ fɛn min ye Niger jamanatigi kɔrɔ in ye Mohamed Bazoum. Awa, Niger Ɲame procureur ba, ale ye wele bila kunnafoni sɛnsɛnlaw ma ka na seereya dɔw jira u la, sɛgɛsɛgɛliw minnu kɛra a ka bolili kɔfɛ. O kunnafoniw fana b'an bolo, an bɛna olu tɛntɛn aw ye ka sɔrɔ ka na a kuncɛ ni dengue ye. Dengue n'o ye sumaya bana kura ye, n'a binnen bɛ, an bɛ waati min na sisan Mali kan, n'a bɛ kan ka tiɲɛniba don jamanadenw kan. Ninnu de bɛna fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoniw kan sisan ka tɛntɛn aw ye sisan an ka jɛmukan kɔnɔna na. Awa, an ka Ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ. Ɲanzan. An ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ a ye halisa aw ka bisimila Mali kura jɛmukan kɛnɛ kan ka bɔ studio 6nan kɔnɔna la VOA soba la Washington DC. Aw tulo bɛ Kadiatu Tarawele de kumakan na. Awa, ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye. MINUSMA ale y'a ka minɛnw cɛ ka bɔ Kidal kunungo tarata la octobre kalo tile 30 la. Ayiwa, u tagalen kɔfɛ, a yirala k'a fɔ ko Bamanci marifatigiw minnu bɛ Kidal dugu kɔnɔna la ni Kidal mara bɛ u bolo, olu taara sigi u nɔ la. Sidi Amar, ale ye seereyaw di Mariam Tarawele ma a koɲa kan. Awa, an ka a ka kumakanw lamɛn. MINUSMA tagali kɔni tun ye kunu ye. Bi an bɛ se k'a fɔ ko MINUSMA sɔrɔdasi si tɛ yen Kidal yen nɔ. Bon, situation minnu bɛ Kidal bi, an bɛ se k'a fɔ ko maaw kɔni ni tiɲɛnen don kosɛbɛ. Sabula MINUSMA ale de tun bɛ na ni fɛn caman ye Kidal yen nɔ. O hukumu kɔnɔna na fɛn caman bɛ yen min da tun ka nɔgɔn wa baara fɛnɛ tun bɛ yen. Nka bi an bɛ se k'a fɔ ko maa minnu tun bɛ ka baara kɛ MINUSMA la u bɛɛ bi baara t'u bolo. Wa fɛnɛ Kidal kɔnɔna na ye maa caman tɛ yen sabula bɛɛ bolila. A dɔw taara Algérie wa dɔw fɛnɛ nana Gawo fan fɛ. Mɔgɔw sirannen don fɛnɛ k'a fɔ ko Mali sɔrɔdasi minnu bɛ an fiche ye kilo 100 ye Kidal yen. Donc olu fɛnɛ bɛ yen nɔ, u ka position bɛ yen, donc population jatigɛlen don kosɛbɛ sabula u bɛ siran fɛn min ye u k'a fɔ ko Mali sɔrɔdasiw ka don Kidal yen nɔ ni fanga ye. Donc n'u donna ni fanga ye, bɛɛ b'a dɔn kasara min bɛ se k'a lase maaw ma. Donc o situation de filɛ nin ye. Aw ye kunnafoni jumɛnw sɔrɔ tigitigi min b'a jira k'a fɔ kun jumɛn ye Mali finitigiw n'o ye faamaw ye bali ka don Kidal kunu walima ka kɔn yanni MINUSMA ka u ka minɛnw cɛ ka Kidal mara bila? Min y'o kɛ sabula Mali gouvernement tun y'a fɔ MINUSMA ye k'a ka délai a ka kan ka bɔ don min na Kidal o dun tɛ kunu ye. Nka MINUSMA fɛnɛ ye jateminɛ kɛ, u y'a ye k'a fɔ ko n'u mɛnna Kidal yen nɔ kasara bɛ se ka lase olu yɛrɛ ma. A tun n'a fɔ k'a kɛra wajibi de olu ma u ka bɔ Kidal sabula n'u ma bɔ Kidal yen nɔ olu yɛrɛ bɛ sɔn ka kasara lasɔrɔ olu yɛrɛ ye. Donc o de sabula u bɔra Kidal yen nɔ sabula fɛɛrɛ tun ma d'u ma, yamaruya ma d'u ma u ka pankuru ninnu pan ka n'u ka mɔgɔw cɛ Kidal yen nɔ. A kɛr'u ma wajibi de u ka bɔ Kidal. Donc don min fɔra o tun tɛ kunu ye, nka u ye départicipation de kɛ sabula u ka se k'u yɛrɛ kisi.
n'an ye jateminɛ kɛ an b'a ye k'a fɔ ko CSP mun ye sema ka jɛkulu ye ani Mali sɔrɔdasiw donc ni MINUSMA ma bɔ Kidali joona n'a ma ka tagali n'a ma a teliya ale yɛrɛ bɛ sɔn k'i yɛrɛ sɔrɔ ko sugu dɔ la min man kan ka kɛ yɛrɛ ta ye. nin tun ye Sidi Amar ka kumakanw ye ka bɔ Kidal. Ɲininkali kɛra Mariam Traoré fɛ ka kɛɲɛ ni o taabolo kelen ye ayiwa fɛn min ye MINUSMA ka minɛncɛw ye ka mara k'u ka minɛnw cɛ ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka bɔ Kidal dugu kɔnɔna na. Mariam Kuyate n'ale ye VOA Bambara ka lasirikɛla ka bɔ Bamakɔ ale ye Mali politikikulu dɔw ka hakilinaw ta a kan an k'a ka kumakanw lamɛn. An bɛ waati min na i ko sisan kunnafoni jɔnjɔn ma di fɔlɔ Mali marabagaw fɛ ka kɛɲɛ ni MINUSMA ka bɔli ye kuda ye Mali jamana kɔnɔ nka bi sɔgɔmada joona in na MINUSMA y'a ka kasaw kuru ni ka Kidal kan belebele in labila kami ni Mali woromasiri tabaw ye cɛsiri caman kɛ kabini octobre kalo daminɛ yasa ka se k'u tɛgɛ da a kan kofɔlen kan o siratigɛ la politikima caman y'u hakilinataw di. Mahamad Mariko parti politique Crash faso ɲɛta o ɲɛma don ale ka fɔla ko bɛnkan min kun tala résolution 2690 fɛ ko sɔsɔla MINUSMA maaw bolo. Ni wagati laban in na MINUSMA tagacogo a bɛ mɔgɔ kamana gan. Bɛnkan kun ye min ye u ka se ka bɔ yan ka bɛn décembre kalo tile 31 ma. O tun ye programme dɔ kɛ o kɔnɔla la. Nka i b'a ye k'a fɔ programme in kɔnɔla la n'u bɛ taa u bɛ bɔ yɔrɔ minnu na kan minnu kɔnɔ u b'o di jamana ɲɛmɔgɔw ma. Mais Kidal ta in a kɛcogo man ɲa. A bɛ sigana don mɔgɔw hakili la. Nabi Togola appel du 20 février tɔnden don ale fɛnɛ b'a ka yetaw fɔ an ye. MINUSMA a man na nin cogo in na awa an ka fɛla kun tɛ a ka taa nin cogo in fɛnɛ na ye. Nka n'a ma ɲɛ ko a kɛra nin cogo in na an kɔni bɛ ɲini an b'a ɲini Mali faamaw fɛ u ka hakili bila dusu ɲɛ ka baara kɛ awa kuma ɲɔgɔnyaw olu ka boloda. Abdel Dambele ni ale ye ɲininikɛla ye lakana bunakun kan a y'a yira k'a fɔ ko fɛlɛ dɔw de kan ka sigi sen kan joona Mali marabagaw fɛ yasa nin kana se ka dankari Mali jamana na. MINUSMA ka tagali précipité bɛna problème caman de se an ka jamana ma surtout bi u ye tagali min kɛ tantɔ banbati walew olu de kɛmɛ ka Kidal minɛ bi Kidal b'olu de bolo banbati walew ani rébellion an ka finitigilamɔgɔw kan ka min kɛ sisan o ye ka an ka finitigilamɔgɔw caya Kidal yɛrɛ mara kɔnɔna na bi pour que an n'olu ka se ka kɛ force égale parce que n'anw bilala situation min na n'u ka ca ni anw ye n'o ko kɛlɛ bɛ daminɛ dadigi ka an ka finitigilakaw la kosɛbɛ ko moyen bɛ Mali bolo bi pour que ka se ka o kɛlɛ kɛ o moyen dɔ ye jumɛn an kan ka baara kɛ an ka vecteur aérien de kan n'o ye min ye an ka avion minnu b'an bolo ani drone minnu bɛ yen n'o drone bɛ se ka mɔgɔw ta ka reconnaissance kɛ ka dɔn k'a fɔ juguw bɛ ka nin fɛɛrɛw de latigɛ an ka tenitigilamɔgɔw kama donc an kan ka fɔlɔ o de la sisan pour que Mali armée bɛ se ka se sɔrɔ nin kɛlɛ la sinon Kidal kɛlɛ bɛ gɛlɛya an bolo kosɛbɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin ye a kan filanan ye MINUSMA ye minnu labila ka sɔrɔ a m'u di Mali finitigilakaw ma Aguelok kan ani Kidal kan 2 MINUSMA bɔli kɔ Kidal sɔgɔmada joona in na u y'u kunda Gao marabolo kan a kɔni tɛna mɛn tugun kunnafoni laban MINUSMA ka bɔli Mali jamana kɔnɔ o na da maaw tulo kan Mali marabagaw fɛ. Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako. Ayiwa halisa ka tɛmɛ ne ni hakilina kelen ye an y'a fɔ aw ɲɛna jɛmukan daminɛ na n ye wele bila an ka lakana bolo sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔnbaga lajɛ ma kalanfa don a tɔgɔ ko professeur Ismaël La a bɛ Mali Bamako kalan soba la a bɛ kalan kɛ yen nɔ a b'an bolo nɛgɛ kan monsieur La an ka foli b'i ye. Foli b'aw fana ye. Ayiwa an ye kunnafoniw lamɛn sisan fɛn min ye MINUSMA ka maraka minɛncɛ ye ka bɔ Kidal dugu kɔnɔna na min n'a a kun bolodalen tɛ Mali marabagaw bolola la awa a yirala k'a fɔ k'u bɔlen kɔfɛ ko fɛn min ye Kidal dugu marabagaw ye olu ka sigira u nɔ la awa e yɛrɛ bolola la komi i ye lakana dɔnbaga lajɛba ye ani politiki bolo dɔnbaga lajɛba ye e bɛ nin ko in ye cogoya jumɛn na a bɛ e yɛrɛ bolo ye cogo fasiya jumɛn na i bɛ se ka mun fɔ o kan. Ko in ye ko gɛlɛn ye ko gɛlɛn no MINUSMA mɔgɔw ma ko gɛlɛn no transition mɔgɔw ma ko gɛlɛn no ex-rebelles ma komi no
a taara ka bolodan kɛ n'i y'a ta yɔrɔ caman fɛ ni ye conseil de sécurité ONU ka conseil de sécurité ka résolution numéro ye 2600 ani 90 ni ma fili min bɛ MINUSMA yamaruya ka bɔ Mali kɔnɔ n'i y'o ta k'a lajɛ Kidal MINUSMA tun kan ka bɔ Kidal novembre kalo tile 15 MINUSMA kan 13 la u ye 8 de libéré 8 kɔnɔna la faamaw an ka militaires bilala olu ye 7 récupéré donc tɔ 2 ninnu Aguelok ni Kidal a yirala k'a fɔ ko olu de tun ye processus bɛɛ la minnu ka gɛlɛn donc MINUSMA bɛ k'a fɔ ko autorité de transition ma condition créée pour que olu bɛ se ka bɔ Kidal ani Aguelok cogo min na k'a sɔrɔ a ma kɛ gɛlɛya ye u bɛ k'a fɔ ko autorité de transition y'u ka logistique bloqué u ma autorisation de vol d'u ma min b'a to délai min fɔra u tɛna se k'o respecter parce que u ka mɔgɔ minnu bɛ Kidal olu bɛ olu ni bɛ en danger donc o ye MINUSMA ka argument ye n'i y'an ka autorité de transition fana ka argument ta olu b'a fɔ ko délai ne tun kan ka respecter le fait que MINUSMA ma délai respecter MINUSMA ye dankari kɛ bɛn tun kɛra min kan kan n'i ye an b'a fɔ minnu ma ex-rebelles n'i y'olu fana lamɛn olu b'a fɔ ko n'i ye accord d'Alger ta jamana fan o fan min contrôle tun b'u bolo accord kɔnɔna la ko kan minnu bɛ yen nɔ o bɛɛ tun kan ka d'olu de ma o de la ko in ka gɛlɛn ko in n'i b'a ta i b'a ta ka jateminɛ kɛ ni hakilisigi ye n'i ko k'i bɛ a ta bakuru la i b'a se ka jo d'a bɛɛ ma i bɛ se k'a bɛɛ jalaki ayiwa ok monsieur la e yɛrɛ bolo sisan taabolo nin a bɛ se ka na ni gɛlɛya jumɛnw ye i y'a fɔ sisan i da magara gɛlɛyaw la c'est vrai que i da magara gɛlɛyaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la taabolo in bɛ se ka na ni gɛlɛya jumɛn ye gɛlɛya a bɛ na ni gɛlɛya min ye bɛɛ sigilen don ni min ye bɛɛ sirannen min ye o ye faamaw bɛna dɔn Kidal cogo jumɛn est-ce que an b'a fɔ minnu ma ex-rebelles olu bɛna sigi k'u tɛgɛ couragé k'u kɔnɔ wa donc kɛlɛ min bɛna kɛ o de ye a gɛlɛya ye MINUSMA y'o gɛlɛya in de ye et MINUSMA y'a kɛ cogo bɛɛ la pour que o gɛlɛya in kana ale sɔrɔ Kidal kɔnɔna la donc sisan ko in bɛna to entre faamaw ani ex-rebelles de bolo bon a tɛ ɲɛ min kɔ kɛlɛ min kɔ an bɛɛ ɲɛ b'o de la a bɛna laban o de la maintenant o bɛna balo min na sisan nɔ o de ye ko in bɛɛ la gɛlɛman ye mais e yɛrɛ bolo sisan mun de bɛ se ka kɛ yaasa ka se k'o fitinɛ fana dafaga yala moyen t'o la moyen b'o la wa taara t'o la di an bɛ yɔrɔ min na bi moyen t'o la parce que sigikafɔ min tun bɛ kɛ ka kɔrɔ o sigikafɔ in ma kɛ depuis novembre 2022 donc kumakan tɛ mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn na bi kuma sigiyɔrɔ ka sigi ka kuma o t'u ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ o kɛlɛ la sigi ka kuma tɛ yen nɔ o kɛlɛ a kunbɛli ka gɛlɛn quoi ni mɔgɔw sigira ka kuma u bɛ bɛn fɛn dɔ kan dɔ bɛ fɛn dɔ to dɔ ye mais tant que o ma kɛ o cadre tɛ yen nɔ kɛlɛ c'est inévitable donc an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ se k'a fɔ kɛlɛ min bɛna kɛ kɛlɛ in c'est inévitable an bɛ yɔrɔ min na bi. donc e yɛrɛ bolo sisan an ka sigi ni kɛlɛ kɛli ye fitinɛ bɛ wuli cogo bɛɛ lajɛlen na fitinɛ bɛ na wuli. a ka ca ala fɛ a ka ca an ka souhaiter an ka laɲini tɛ mais n'i ye ko jateminɛ fɛn bɛɛ b'a jira k'a fɔ an bɛ ka taa o sira de fɛ mais komi malidenw de bɛ ɲɔgɔn na peut-être a bɛ se ka kɛ sababu dɔ bɛna bɔ mɔgɔ si sigilen tɛ ni sababu min bɛ min b'a to o malidenw bɛna sigi ka kuma ka bɛn fɛn dɔ la. jigiya bɛ yen toujours o tuma an ka foli b'i ye i la ka tɛmɛ ni kunnafoni ye an y'a fɔ aw ɲɛna jɛmukan daminɛ na k'a fɔ ko an ye wele bila professeur Clément Danbele fɛnɛ ma ale fɛnɛ b'an bolo nɛgɛ ka yan nɔ pour que kana kuma fɛn min ye yuruguyurugu taabolow ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali énergie ministre bɔra ni yuruguyurugu kuma minnu ye ka kɛɲɛ ni énergie yɛrɛ ye n'a nana kana kɛ sababu ye ka don kuranko yɛrɛ sɔrɔli gɛlɛya la malidenw bolo awa an bɛna kuma o de kan professeur Clément n'a sɔrɔ i tulo bɛ na awa an ka foli b'i ye i bisimila an ka Mali kɛnɛ kan ouais ne va ɲan kuma an ni ce awa an ye wele bila i ma yaasa ka se ka kuma fɛn min ye yuruguyurugu kɛlɛli taabolo de manière générale mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi an bɛ fɛ ka walawalani ni tɛntɛli kɛ ka hakilina sɔrɔ yuruguyurugu boloba min ne Mali énergie ministre bɔra ka laseliw kɛ n'a kɛlen bɛ ka don kuranko gɛlɛya la bi aw ye kulu min bɛ kɛlɛ kɛla yaasa ka se ka ni yuruguyurugu dansigi a la Mali jamana kɔnɔna na
e bɛ se ka mun de fɔ e hakilina ye mun de ye a koɲa kan i bɛ se ka mun de fɔ an ye yani n ka don kuma kɔnɔna la n bɛ fɛ mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ minisiri ye min fɔ 100 a tɛ ala tɛ tan bɔ a ye min fɔ énergie du Mali ka sonyɛliko la a tɛ tan bɔ 100 la a tɛ 10% bɔ yɛrɛ fɛn bɛ énergie kɔnɔ min ka bon ni o bɛɛ ye yanni an ka taa an bɛ fɛ an lamɛnbagaw k'a dɔn fɔlɔ énergie yɛrɛ ye mun ye jamana ka cakɛda dɔ de don jamana de ta don société privée tɛ o kɔfɛ tuguni énergie du Mali bɛ taabolo min kɔnɔ la jamana kɔnɔna la o ye jamana yɛrɛ ti taa taabolo fɛn min kɔ énergie du Mali b'o jɔyɔrɔ de la i b'a jateminɛ i kɛra bololabaarakɛla o i kɛra usine baarakɛla o i kɛra tubabu baarakɛla o i kɛra kɛyɛrɛ ye o i kɛra baarakɛla sugu sugu ye diɲɛ laban tile in kɔnɔ i tɛ se ka foyi kɛ ni courant tɛ énergie du Mali ka baara ye o courant ye fɛn damadɔni bɛ jamana kɔnɔ jamana ti taa o kɔ a ti taa lakana kɔ n'o ye défense ni sécurité jamana ti taa santé kɔ n'o ye kɛnɛya ye jamana ti taa agriculture kɔ n'o ye dunkafa ye jamana ti taa énergie kɔ n'o o ye courant a n'a nɔfɛfɛnw ye donc n'i y'a jateminɛ n'i ye courant tigɛ jamanadenw na a bɛ komi n'i ye fiɲɛ tigɛ hadamaden na n'i ye diɲɛlatigɛ tigɛ a la énergie du Mali a bɛ san caman bɔ an bɛ k'a fɔ courant bɛ tigɛ sonyɛli de bɛ kɛ namara bɛ kɛ nka an y'a ye k'a fɔ kɔsan in na a bɛ kalo damadɔ ka kabini ɲinan san yɛrɛ jɔra énergie du Mali ka courant tigɛ i b'a fɔ ko kunun ka fisa ni bi ye kunun ka fisa ni bi ye don o don a bɛ juguya ka taa se ka se yɔrɔ la fo ka na kɛ yɛrɛ heure 24 n'o ye tile kelen hakɛ ye courant bɛ se ka tigɛ yɔrɔ dɔ la fo heure 23 o b'a yɛrɛ k'a fɔ an sera yɔrɔ min na hali Sunjata tile o kun ka fisa ni bi ye sabula an bɛ bi tile min na Sunjata tile la mɔgɔw tun bɛ se ka balo ka sɔrɔ courant tɛ mais bi bi in na o tɛ se ka kɛ sabu diɲɛ yɛlɛma bolo o cayara diɲɛ yɛlɛma cogo y'a kɛ bi adamaden tɛ se ka balo courant yala professeur Clément ɲɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ nin taabolo in na sisan yaasa ka lafiya di population ma fɛn min bɛ se ka sɔrɔ énergie du Mali la sisan o ye ka énergie du Mali ta k'a bila présidence ka bolo kan Assimi Goïta ka bolo kan ale dɔrɔn de bɛ se ka énergie du Mali ko ɲɛnabɔ ministre tɛ se ka ɲɛnabɔ directeur tɛ se ka ɲɛnabɔ mun b'a ɲɛnabɔ e yɛrɛ bolo sisan mun b'a ɲɛnabɔ mun de bɛna ɲɛnabɔ min b'a ɲɛnabɔ sisan o ye u ka branchement kolo fɛn fɛn bɛ u ka chinois wele parce que u b'a la k'u bɛ riches wele a solution tɛ riches bolo u k'a lajɛ u ka chinois de wele chinois ni indien de bɛ se k'a ko ɲɛnabɔ technologie la courant ko la bi diɲɛ kɔnɔ chinois ni indien de bɛ ɲɛfɛ a ko bɛɛ la u k'olu wele sisan branchement kolo fɛn bɛ Mali kɔnɔ u ka transport fɛn fɛn bɛ ka namara ani cakɛda minnu tɛ ka wari sara énergie du Mali ye u k'a bɛɛ minɛ ka jamana nafolo ɲini sitani minnu tununa ni ministre ko k'u tununa u ka taa jamanadenw ka wari ɲini groupe min n'o fana sanna groupe 27 ni 13 nana n'o 13 fana tiɲɛna k'o bila u ka taa o groupe sigi a nɔ la u ka sutiba dilan u ka tila ka banatali tribune Mali ka côté dilan ka selenge groupe ka t'o ɲɛnabɔ sisan u ka gasoil san dabila ka kɛ sulu ye n'o ye sulu jalanba in ye o bɛ énergie ko ɲɛnabɔ sisan malo bɛ ɲina courant ko tant que m'o kɛ fɔ a ye kumaba ye e de nɔrɔ an bɛ san 10 kɛ courant ko tɔ bɛ juguya ka taa fati nɔgɔya ayiwa an ka foli b'i ye professeur Clément i ka nin jaabi ninnu dili la merci beaucoup VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la ayiwa halisa k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna k'a fɔ aw bɛ Malikura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ studio 6nan kɔnɔna la awa minnu bɛ fɛ ka don jɛmukan in na sisan a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 kan Bamakɔ a n'a lamini na an bɛ sɔrɔ Abijankaw fɛ yen nɔ fiɲɛ turukala 99 kan awa ni minnu fana bɛ fɛ ka sɔgɔ an na sanfɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ a bɛ se k'an sɔrɔ nin waati in kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sanfɛ bɔlɔlɔsiraba fɛ n'o ye www.voabambara.com walima an bɛ sɔrɔ an ka pagew kan Facebook ani Instagram ani YouTube kan ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye awa ɲɛdɔn kɛra kosɛbɛ Mohamed Bazoum Niger président kɔrɔ ale ka bolili taabolo ninnu kan minnu lawaleyara octobre kalo tɛmɛnen tile 18 na ka taa se a tile 19 o sufɛla ma ɲamɛ procureur ba ale ye ɲɛfɔli kɛ kunnafoni sɛnsɛlaw ye ne ka tila ka ja dɔw yira u la minnu bɛ a seereyaw bɔ an ka Alpha Kaba ka kumakanw lamɛn ka bɔ Bamakɔ
Salisu Shaibu ni ale ye procureur général ye ɲame kiiritigɛso la ye jaw de yira kunnafonidilaw la ko walasa nɔgɔ fosi kana kɛ a ka kuma la a ko nin ko nunu kɛra don min su nɛgɛ kaɲa 3 wagati Mohamed Bazoum ni a muso n'u denkɛ k'a da maa dɔgɛrɛw kan olu minɛna gardi 2 de fɛ u bɔtɔ famasoba kɔnɔ o kɛlen ko gardiw y'a sɔrɔ mobile Hyundai dɔ tun bɛ ka u makɔnɔ da la wa k'a bɛna fɔ ko in tun labɛnnen don kosɛbɛ sabula k'u tun kan ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ quartier dɔ la nin ka sɔrɔ ka taga pankuru ta min bɛ wele hélicoptère k'u kunda Nigeria kan u minɛlen procureur général ye ɲɛfɔli kɛ u ka sakiw kɔnɔfɛnw kan an k'a lamɛn. Une fouille minutieuse des colis et une perquisition opérée. U bolofɛn ninnu kɔnɔ ani jamana ɲɛmaakɔrɔ yɛrɛ ka so kɔnɔ an tɛgɛ sera ka da nin fɛn ninnu de kan sefa wari miliyɔn 86 ni buruburuni dollar américain 17 000 ni buruburuni euro wari 3,000 ani buruburuni livre sterling 5 ɲɔgɔn cd 16 sanu gramu 2,000 ani 800 warijɛ 300 ani 33 ordinateur portable 3 forotafɛn 1 antenne 1 disque dur 2 clé USB 12 ani telefoni 13 taliki waliki 2 marfa 1 min bɛ wele PA ani a mugujugu 14 ka da o bɛɛ kan telefoni caman bɛ yen u ye minnu bɛɛ tiɲɛ olu b'a yira k'a fɔ ko u ye fɛn jugu dogo minnu tun man kan ka ye. Destruction des téléphones portables autorise à penser que des preuves ont sciemment été détruites. Procureur général Salisu Shaibu y'a yira ko nin bɛnbɛnbɛn in tun labɛnna jamana ɲɛmaakɔrɔ Mohamed Bazoum ani Faransikaw de fɛ. Il y a également de l'espionnage. O bɛɛ kɔfɛ u y'u dogo ka jaw ta nin ka tila ka kunnafoniw di faamaso kɔlɔsilibagaw kan u ye garde présidentielle ka kan jaw ta ani a fotow wa o ja ninnu bɛɛ cira tubabuw ma ni o ye Faransikaw ye. O kɛra jamana ɲɛmaakɔrɔ yɛrɛ de fɛ Mohamed Bazoum. O kɔfɛ prévuw bɛ yen min y'a yira k'a fɔ ko pankuru hélicoptère min tun kan ka taga u nɔfɛ u tun kan ka taga tuguni jigiso min kɔnɔ yanni u taga wagati cɛ pankuru ta yɔrɔ o so in fana yera o yɔrɔ in ye gardi kɔrɔ dɔ ka so ye an y'a sɔrɔ moriw tun bɛ yen baarajugu la jamana ɲɛmaakɔrɔ in ni a ka denbaya tun kan ka taga Nigeria marala min tɔgɔ ye Birnin-Kebir vers Birnin-Kebir au Nigeria. Nin wagati in na ko tɛgɛ dara maa caman kan minnu sen yera boli in labɛnni na an bɛ wagati min na ko sisan maa 23 de minɛna sivili ani militɛriw minnu ye dɛmɛ na se jamana ɲɛmaakɔrɔ ani a ka maaw ma u sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna hali bi ni o tɛmɛna ɲɛɲini min kan ka da u kan o n'a ɲɛfɔ kiiribulon maaw fɛ nin ko in gɛlɛya kama sabula a bɛ jamana ka lakanako de kan ministère public da donna a la wa o n'a to ka jamanadenw kunnafoni kabini nin boliko kuma in fɔra octobre kalo tile 19 tɛmɛlen kibaruya jɔnjɔn fosi ma sɔrɔ bilen Mohamed Bazoum ni a ka denbaya kan a ka lafasalibagaw tun ye nin boliko kuma in yɛrɛ kɔn ko sɔrdasiw ka galonkan don walasa ka jamanadenw hakili suɲɛ Alpha Ka pour VOA Bambara. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnin di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. An ka Israel ani Banisirala ka Israel ni Hamas ka kɛlɛ kunnafoni labanw na mɛ Mohamed Touré bolo. Kisibagaw ka bolimafɛn n'o ye ambulansi 40 kɔ minnu kelen kelen bɛ tun bɛ mɔgɔ 2 joginenw ta donna Rafa dankan na ka taa Egypte fanfɛ. AFP kunnafoni sɛbɛndila dɔw y'o kɔlɔsi. Dunan walima jamana 2 kulu fɔlɔw kɛrɛnkɛrɛnla muso ni denmisɛnninw olu fana sera Egypte. Hamas ka kɛnɛya minisiriso y'a jira ko dɔgɔtɔrɔso 16 tɛ baara la tugun Gaza k'a sababu kɛ sɛnɛfɛnw dɛsɛ ye walima Israel ka gɛrɛntɛ ka bɔ 35 la Palestine fanga la ka kɛ ni OMS duniya kɛnɛya tɔnba ka fɔta ye. Nɛgɛjuru siraw n'o ye telefɔniw o ni bɔlɔlɔw tigɛlen pewu kɔfɛ arabadenw o tuguliw kɔrɔcɛra ni kumaɲɔgɔnyaw bɛ segin dɔɔni dɔɔni Gaza mara fan bɛɛ la. AFP kunnafonidilaw minnu tun bɛ kɛnɛ kan ani Palestine téléphone ko sira barada ba Patel y'o fɔ. Israel kɛlɛcɛw y'a jira arabadenw k'u ye cibɔnfɛnw 11 kɔ lagosi k'u bunte Gaza mara la kabini octobre kalo o tile 7nan la. Israel jamana fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye Benjamin Netanyahu ye lahidu ta arabadenw ko Israel bena se sɔrɔ a ka kɛlɛ la ni Hamas ye hali ni sɔrasiw ye bɔnɛ diminenw sɔrɔ. Palestine Hamas kɛnɛya minisiriso ye laseli kɛ arabadenw ko ma 8,796 ni 96 fagara Gaza mara la kabini octobre kalo o tile 7nan na. Israel jamana na mɔgɔ 1,400 ni kɔ fagara kɛrɛnkɛrɛnya la dugudenw Hamas ka bin
ɲɛni sen fɛ octobre kalo o tile 7 na ka kɛɲɛ ni famaw ka fɔta ye. An ka bi gɛrɛn kɔnɔna la Habiba bɛ kuma la dengue sumaya bana de kan. A ye dɔgɔtɔrɔ dɔ ɲininka o hukumu kɔnɔ. An k'u ka masala lamɛn. Ka sabu kɛ banakɛkura bɔlen min bɛ wele ko dengue bana o min ɲɔɲalen don Mali fan bɛɛ la. O min ye bana ye min bɛ sɔrɔ sosomuso ka kinda fɛ wa a bɛ se ka dankari nin na ni banabagatɔ ma taa lapitaniso la a waati la. O sira de la an ka bi gɛrɛn bɛ taa n'an ye lapitaniso min bɛ wele ko polyclinique Notre Santé n'ale dagalen filɛ nin ye Banangabugu Sema na sigida 6nan la Bamakɔ. Dr Sise Mokhtar Ousseini ale sɔnna k'an ka ɲininkaliw jaabi. Dengue c'est une maladie virale, c'est-à-dire que bana de don min bɛ sɔrɔ virus de fɛ. Virus min don soso kinda de b'a lase mɔgɔ ma. O de la mɔgɔ caman b'a ni palu sanga ɲɔgɔn na. Barisa a sɔrɔ togo a n'a manifestation ni palu ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ. Walasa ka danfara dɔɔni nɔgɔya dengue bana ni sumaya bana ni ɲɔgɔn cɛ. N'o ye bana min bɛ kɛ yɔrɔ kelen na wa u bɛ kɛnɛya tagamasiyɛn kelen yira. Ɲininikɛlaw ye taamasiyɛn damadama yira minnu dɔɔni ka nɔgɔn. Dr Sise b'a sabati. Virus min don a virus bɛ fo suguya 4. A bɛ se ka dépend virus min y'i sɔrɔ manifestation bɛ se ka lié o la. Non seulement soso de b'a di et une fois que soso kelen infectera ni dengue virus ye fo ka taa fɔ o soso ni sara ces moustiques là sont en mesure de transmettre la maladie. Ale bana ni manifestation ni palu bɛɛ ye kelen. En tout cas a daminɛ la. O la jeli bɔn fana bɛ fara symptômes fɔlɔ minnu kan. Donc o jeli bɔn na a bɛ se ka kɛ jeli bɛ bɔ nun fɛ a bɛ bɔ da fɛ. Vérité wɛrɛ ye jumɛn ye traitement spécifique t'a la. I b'a fɔ an bɛ palu dɔn cogo min na kinini bɛ palu furakɛ o traitement nin bɛ virus ban o tɛ. Dugubaw i n'a fɔ togodaw la dengue bana ka ca ni tɔw ye. Dr Sise Mokhtar Ousseini. Maintenant i b'a dɔn cogo di ko dengue de don walima palu de don. Laboratoire kelen dɔrɔn de bɛ se k'o déterminer. C'est-à-dire ni jeli sera labo la olu de bɛ se k'a farafasiya k'a fɔ palu de don effectivement dengue de don. Min ni palu ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ a man teli ka dankari kɛ ɲɛnɛmaya la. Kiyorama kɛmɛ dengue bɛ mɔgɔ minnu minɛ 70 i b'a sɔrɔ olu yɛrɛ foyi t'u la. Dengue b'u la nka kunkolo t'u dimi fari tɛ kalaya. Mɔgɔ tɔ minnu fana bɛ symptôme kɛ a man teli ka dankari u ka ɲɛnɛmaya la. Mais n'a sɔrɔ forme grave de don a caman na a tigi bɛ se ka bɔ a la. Banabagatɔ dɔ min kɛnɛyara dengue bana la ye seereya kɛ. Ne tɔgɔ Umu Sila a daminɛna ni grippe de ani fari kalaya ani sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siaka bolo. An bɛ Mali kɔ kan Mali sɛnɛntɔlɔntana denmisɛnw cɛmaninw ko don minnu si ma tɛmɛ san 17 kan olu kelen ka se sɔrɔ kunu tarata octobre kalo tile 31 u tɔɲɔgɔnw kan ka bɔ Équateur jamana kan celu 4 Basala Touré y'a yira ko Mali bɛ se ka ko kɛ Indonésie Coupe du Monde kɛnɛ kan 17 kan olu ka ɲɔgɔn kunbɛ b'a don. Basala Touré Mali sɛnɛntɔlɔntana kɔrɔ don a sɛmɛ Mali ɲɛmaw fɛ minnu bɛna ye ni sɛnɛntɔlɔntan ɲɔgɔn kunbɛ ba in kɛnɛ kan Indonésie. Préparation ni match officiel était kelen mais par contre ça rentre dans le cadre pour la finition parce que n'an bɛ se en fila la il faut qu'on soit beaucoup plus près. Conseil minnu dir'u ma u m'u ka ballon tancogo changer an y'an ka philosophie de jouer conserver o ye ka ballon conserver ka jouer plus vite ça fait du bien moralement. Ousmane Guindo Mali sɛnɛntɔlɔntan fédération directeur technique nisɔndiyara. An nana préparation na bɛɛ bɛ fɛ k'a ka réglage labanw kɛ réglage labanw kun de la an y'a ɲini ka jouer ni équipe fɛ équipe min fana ni an ka adversaire dɔw jouer cogo ka surun consigne respectera l'essentiel est que nin bɛ don an ka formation in cadre la an ye leçon minnu ta yan an b'a essayer ka baara kɛ olu kan pour que an ka se ka dɔ fara point dɔw kan l'essentiel c'est que an ka se k'an ka équipe niveau dɔn an bɛ se compétition ma waati min na o k'a sɔrɔ an bɛ top la an bɛ se ka Mali kunkɔrɔta cogo min. Badenya ɲɔgɔn dami tɛna kunu Mali fɛ Équateur ɲɛkɔrɔ a tana Arabie Saoudite jamana kan ye Mali bɛ ka labɛnniw tɔ sabati ka kɔn ɲɔgɔn kunbɛ ba in yɛrɛ ɲɛ Indonésie kaw fɛ yen ka daminɛ novembre kalo. Ayiwa nin de kun ye an ka bi jɛmukan kunnafoniw ye an ye min sɔrɔ ka d'aw ma jɛmukan labɛnna Cheikh Thierno fɛ a laseliw kɛra aw ye ne Kɛyatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ a k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoniw na an ka télévision n'an ka radio siraw fɛ min tun ye Kɛyatu Tarawele kumakan ye Malikura kɛnɛ kan a k'an bɛɛ waati wɛrɛ. Minga usa wolo denye mo nyogonyesa ayo iranade fe minga usa wolo denye